maa ba tan sigiyɔrɔma caaman labɛnbaw yɛrɛ ko k'a dabɔ maa ba 80 ka taa se maa ba 100 ma k'a tun bɛ o bɔ minnu bɔra sibiridonya tɛmɛlen ka taa Sumayila Sise ale sigili ka kɛ cɛbɔ ye URD tɔgɔla ani plateforme ensemble restaurant l'espoir ka kɛ cɛbɔ ye jamana ɲɛmaayasigi kalata hukumu kɔnɔna na san 2018 n'a tago fɔlɔ bila bɛ ka juillet kalo tile 29 nata kɔnɔ. Samedi 26 mars a kɔni fara de tetew a labɛnbaw olu ka fɔ la Sumayila Sise a ka sigili kɛnɛ in kan. Sumayila Sise a parilen gulokiba jɛman banfula jɛman a muso fɛnɛ ɔrɔbu jɛman b'o la u donna stade du 26 mars kɔnɔ a daba wulilen. IRD hymne o dalen kɔ Sumayila Sise a ye kuma ta. Fanga min ɲini n'an filila a y'an bilasira, an bɛ fanga min ɲini tiɲɛ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ, an bɛ fanga min ɲini an bɛ layidu min t'aw ye a bara aw t'a mɛn ko Sumayila y'a denkɛ kɛ ministre ye, abada aw t'a mɛn ko Sumayila y'a den kɛ député ye, abada aw t'a mɛn ko Sumayila y'a den kɛ directeur ye. M'o layidu t'aw ye parce que aw bɛɛ de ye den ye, aw bɛɛ de ka taa ɲɛ fan fɛ, m'o layidu t'aw ye. Manga prestation de serment qui a manga déclaration de bien que gaïra. Parfois ni ne bamulo bangla, ni son de bamulo ni terrain de bamulo. A kɛrɛfɛ chroniqueur CDR tɔgɔla Mohamed Bacili Arasbash ale kɔni ami tɔto bi fanga tigilamaw olu la jabali la. Mali bɛ minɔgɔ dingɛ min kɔnɔ, Mali bɛ kɔngɔ dingɛ min kɔnɔ, Mali bɛ lakanatanya dingɛ min kɔnɔ, Mali bɛ suɲɛni dingɛ min kɔnɔ depuis Ala ye Mali da a ɲɔgɔnma kɛ. Wa ye layidu fɛn fɛn ta a layidu si ma timɛ. Wa ka inshallah kitabu mɔgɔ t'a yɔrɔ dɔn. Wa ka inshallah kuranɛ an t'a dɔn a tilala yɔrɔ yɔrɔ. Wa ko n'a nana ko mɔgɔ tɛ taa tunga la bilen kɔngɔ fɛ n'a tɔ tɛ ɲini ka ɲɔgɔn faga. Wa ko n'a nana a bɛ sɔrɔsiw la kɔgɔ ko cɛ ti kɛ Mali ka bilen ko cɛ tɛ Maliyɛn Mali ka sunɔgɔ. U bɛ ɲini ka bɔ ale Mali ka sunɔgɔ. Wa ko n'a nana ko suɲɛni tɛ kɛ bilen miliyari 1000 san 2 o suɲɛna bɔ tile. Wa ka gouvernement ye approché suɲɛni de ye. Wa ko n'a nana ko kalan bɛ tile bi Mali kɔnɔ foyi tɛ capoter ni PC kɔ. Wa ko n'a nana ko Maliyɛn kɔ ka ani Mali kɔnɔ ko cɛ o cɛ i bɛ Maliyɛn na kana k'i tɛ tile 2 kɛ. Mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 40 kɔ de bɛ kaso la Abidjan. Mɔgɔ 300 bɛ kaso la Sénégal kɔnɔ. Wa ko tan t'a bolo ka taa kaso la den lajɛ. Wa ka bilan bɛɛ kɛra alikaba 7 ni bisu ye. Wa ka bilan. Ala ka sɔn tile ɲuman na, Ala ka boisson tile ɲuman na. Wa ka bila o ye ka boisson tile ɲuman ni bois ma bila a bɛ puruti ka bɔ bois la. Plateforme ensemble restaurant l'espoir o cɛbɔ Sumayila Sise a ko fo yɛlɛma de ka kɛ ka ɲɛnɛma kura don Mali fanga mara ko la yaasa gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ bi olu bɛ se ka wuli ka bɔ yen. A kɛrɛfɛ an bɛ se ka fɔ Selu Dalen Jalo Guinée Conakry olu ka Ngwara Daba ale tun bɛ kɛnɛ kan. Kɛnɛ kɔni a diyara ni fɔlisenw ye minnu bɔra Iba Wane ale yɔrɔ Mamadu Danbele Dabara ani dɔnkilidala caman.